ni kunnafoni TV bɔlɔlɔ sira lajɛ aw minnu sɔgɔlen don anani wagati na Facebook sanfɛ YouTube sanfɛ ani an ka plateforme tɔw bɛɛ lajɛlen sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲantuma aw bisimila ka bi kunnafoniya sentelimanu kɛnɛ kan. Sangani bi avril kalo tile 23 sanba 2024 ye an ka jamana état major général des armées a kɔni ko a b'a kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen kulo kan jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ko ka sangani kunungo tɛnɛ avril kalo tile 22 sanba 2024 karɔgɛlɛn dinɛ tigilama ma naani kɔni olu kɔni bingani wale ta ka ɲɛsin butigi dɔ de kɔni ma min yɛrɛ kɔni bɛ baara dugu kɔnɔna la min kɔni kɛra ni kisɛciw kɔni y'u fɛ min yɛrɛ kɔni senfɛ denmisɛnnin naka dɔ kɔni jokina ni ale si bɛ san 12 bɔɲɔgɔn wɛrɛ ni ale kɔni taara ka taga n'a ye an sɔngo kɔni laptaniso olu kɔnɔna la. O de kɔni senfɛ an ka jamana fintigilakaw kɔni wulila ka jɔ ka sin ka ɲininiw kɔni bɛɛ lajɛlen don senna o wagati kɔnɔna min kɔni sera k'a to maa naani ninnu kɔni na u sera ka maa fila kɔni minɛ ni kelen yɛrɛ tɔgɔ ye Malika Aga Sagafu ni filan tɔgɔ Almahadi Aga Agafu ni ninnu fila bɛ sigiyɔrɔ kɔni kun bɛnnen don Taban Komani o bɛ an sungo cercle kɔnɔna la an ka jamana état major général des armées ko a bɛ fɛn min karo ka fɔ foli ta ka ɲɛsin an ka jamana faamaw bɛɛ lajɛlen ma minnu kɔni wulila ka jɔ nin ko in na wa a bɛ foli di an ka jamana fintigila ka kelen-kelen ma fɛn fɛn wulilen don ka jɔ jamanadenw kɔni lakanani ani u bolofɛnw ni lakanani ma. Kelen kɔnɔna la kunungo tɛnɛ avril kalo tile 22 ɲa funke cercle kɔnɔna ni ale bɛ Tombouctou kɔni marabolo kɔnɔna la kunungo fana karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw kɔni dankarila olu la ka sanga ni an ka jamana fintigilakaw kɔni ka wuli ka jɔ min sera ka to u y'u dagayɔrɔ fila kɔni ka wuli ka jɔ kɛ ka ci u ma min kɔni senfɛ hali n'a sɔrɔla jaabi jɔnjɔw kɔni ma sɔrɔ wagati min na i ko sisan nka fɛn min ye kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko karɔgɛlɛn dinɛ tigilama caman kɔni bɔnɛna ani na. To Tombouctou région kɔnɔna la ka sanga ni avril kalo tile 19 tɛmɛnen fana ye an ka jamana fintigilakaw ka wuli ka jɔ okumu kɔnɔna la u kɔni sera ka dankari kɛ karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw ka ɲɛmaa kɔkɔlen dɔ la ni ale tɔgɔ yɛrɛ Alika Lifa Saouri ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ du teri ale ni Ashara ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ Tombouctou région kɔnɔna la ni kunnafoniyaw kɔni dira kunungo avril kalo tile 22 an ka jamana état major général des armées fɛ. Arabadon fana ka sanga ni avril kalo tile 17 sanba 2024 tɛmɛnen ka sanga ni an ka jamana faamaw ka wuli ka jɔ kɔni an ka jamana Gawo région kɔnɔna la min kɔni senfɛ u sera ka tɛgɛ kɔni kɛ binkani wale tigilama fila la minnu kɔni ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ka sira kɔni da maaw kɔni ɲɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ Gawo région kɔni marabolo dɔ kɔni na wa ani fana kun bɛ binkani walew kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma u kun bɛ nin waleya kɔni kɛ Gawo fɛn min ka dɔn ka fɔ Tasharani kɔni marabolo yɛrɛ de kɔnɔna la ka sanga ni an ka jamana faamaw ka wuli ka jɔ kɔni u kɔni sera ka tɛgɛ kɛ ni maa fila na avril kalo tile 17 tɛmɛ ni o tɛ maa wɛrɛw ye ni o ye Alhuda Yatara ale na Iglasa Aga Mohamed. Kunnafoniya ninnu fɛ o b'a yira k'a fɔ an ka jamana fintigilakaw ni wagati laban ninnu kɔnɔna u bɛ ka taa tugu karɔgɛlɛn dinɛ tigilama ani binkani wale tigilama kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka jamana kɔrɔnyanfanw fɛ hali n'a sɔrɔla dekun dɔw bɛ yen kan ka d'a kan fɛn min ye Moritani jamana ye fɛn min ye an ka jamana karɔgɛlɛn dinɛ tigilama walima binkani wale tigilama dɔw kɔni bolilen don ka taa o ɲɛma dugu fɛn min ka dɔn k'a fɔ Moritani jamana kɔni marabolo dɔw kɔni na min yɛrɛ kɔnɔna u b'u to yen nɔ de sa ka binkani wale kɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔni ma o de kɔni senfɛ an ka jamana ministre ɲɛsinnen don an ka jamana kɔkanko ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ye sennabɔli kɛ ka taa Moritani jamana kan min yɛrɛ ma kɛ a bannen Moritani jamana ministre fɛnɛ kɔni ye sennabɔli kɛ ka na an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni senfɛ u bisimilala an ka jamana fɛn min y'a furancɛ fanga ɲɛma fɛ colonel Assimi Goïta ni sennabɔli ni sigi ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ walasa u bɛ se ka kuma ni fɛn min ka dɔn ka fɔ ni ko in kan min yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ hakili jagabɔ ko ani kɔnɔnafili ko ka d'a kan ni ye a ta k'a lajɛ an ka jamana Tombouctou région kɔni na tamasɛki minnu bɛ yen ani suraka minnu bɛ yen nɔ n'i taara fɛn min ka dɔn ka fɔ Moritani yanfan kɔni fɛ maa minnu fana kɔni bɛ taa u ɲɛma dogo ye ani Moritaniyaw yɛrɛ fana kɔni i b'a sɔrɔ bɛrɛ kɔni tɛ u cɛ ye cogo la walima u tɛ se ka bugulatigɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka d'a kan u bɛɛ kɔni ye mɔgɔ jɛmanw ye u bɛɛ bɛ jalamugu meleke wa u yɛrɛ fana bɛɛ ka ko tagacogo kɔni ye kelen ye walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la ani ka se ka kow lajɛ ji ɲɛma jɔ na ni sennabɔli ninnu kɛra ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka o kɔni t'a bali hali n'a sɔrɔ o kɔni dekun bɛ yen nɔ an ka jamana fintigilakaw kɔni ye wuli ka jɔba kɛ ni wagati ninnu kɔni na wagati laban na minnu kɔni sera ka kɛ sababu ye ka jaabi ɲumanw kɔni sɔrɔ an b'a fɔ hali bi ala k'an ka jamana fintigilakaw fanga se ala k'u dɛmɛ ala ka jamana basigi ala ka jamana jɔ u tɔgɔ la. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoni sentelimaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la aw ka